Ne tɔgɔ Aboubakar Koulibaly et je suis le secrétaire général de la section commerce du SINABEF. N bɛ syndicat SINABEF yɛrɛ la n'o ye syndicat national des banques, assurances, établissements financiers, microfinance et commerce du Mali. N bɛ o tɔnden dɔ ye. Ayiwa bi an y'a mɛn ko aw ka jɛkulu bɛ na de baarabila la tile 3 baarabila i bɛ se k'i da don a la ka ɲɛfɔ munna ni baarabila in bɛna kɛ. Awɔ donc SINABEF bɛna taga baarabila la donc baarabila ni an y'a kuma daminɛ depuis mois de mai kɔnɔna na an ye an ka jɛkulu mɔgɔ bɛɛ lajɛlen wele ka assemblée générale dɔ tenir bourse de travail la n'a b'a fɔ o ma ko INTM. O kɔnɔna na an taara an ye gɛlɛya fɛn fɛn bɛ an kan an y'a ɲɛfɔ an ka tɔndenw ye n'o y'an ka militants ye donc ka u yɛrɛ hakilinata dɔn a koɲɛ kan donc o ye quitus d'an ma n'o ye yamaruya ye k'a fɔ k'an ka préavis bila baarabila boloda o kɛra depuis mois de mai tɛmɛnen donc o kɔnɔna na bien vrai qu'an ye autorisation sɔrɔ ka bɔ militants yɛrɛ yɔrɔ la ka baarabila boloda on continuera toujours ka sigikafɔ demander ka sigikafɔ kɛ ni ɲɛmɔgɔ ye walasa an bɛ se ka nɔ sɔrɔ ko la kana kɛ préavis ko ye mais an y'o tournée fɛn fɛn kɛ ɲɛmɔgɔw da la pour que an ka se ka bɛnkan sɔrɔ an ma se ka ɲɛ sɔrɔ ko la donc l'impossible n'est tenu an ye préavis bila le 12 an ye préavis bila et préavis nin kɔnɔna na il y a 12 points de revendication. Aux 12 points de revendication, préavis grève 72 heures de n'o ye tile 3 baara boloda ye donc ni an ma se ka nimisawasa sɔrɔ kɔnɔna na donc 96 heures n'o ye tile 4 fana ye o bɛ continuer ka fara a kan n bɛ n da don a la dɔɔni préavis ninnu na ka bakuruba dɔ fɔ a ye 12 points ninnu kɔnɔna na point fɔlɔ n'o ye régularisation des intérimaires dans nos entreprises secteur commerce et microfinance. C'est-à-dire mun bɛ kɛ baara la an bolo ka bɔ bureau de placement ninnu na u bɛ baara kɛ an ka entreprise kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ an bɛɛ bɛ baara kelen de kɛ mais anw mun bɛ yen déjà ni anw taara entreprise yɛrɛ fɛ anw bɛ mun sɔrɔ u t'o sɔrɔ u t'o hali u jaga sɔrɔ alors que ni ye code de travail lajɛ article 313 o b'a jira k'a fɔ intérim na i ni mɔgɔ min bɛ bila poste kelen na a bɛ baara kelen kɛ a bɛ wari min sɔrɔ wari kelen kan ka di i ma donc dansagow bɛ ka kɛ a bureau de placement mɔgɔ ninnu fɛ et dansagow yɛrɛ bɛ ka kɛ an ka entreprise fɛ o de la an ko désormais an t'a fɛ ka intérimaire yɛrɛ ye an ka entreprise kɔnɔna na yanni le 31 décembre 2024 cɛ donc o ye point fɔlɔ ye point filanan la mise en œuvre immédiate comment on appelle effectuer des protocoles d'accord signés par les entreprises pétrolières du groupement professionnel des pétroles du Mali, GPP, et groupement malien des produits professionnels, GMPP. Donc, au Djenkulu Konana, on sera qu'à Uruka Djenkulu Kono, puis Barabla Boulouda. Et à Barabla Temena, on sera qu'à Nyon Famiala, qu'à Boulouno Bla Sebendula. Donc, ni préavis nous Konana, Angelo nous ka la ke Boulouno Bla Seben Fena. An b'a ɲini u ɲɛmɔgɔ ninnu fɛ u ka a bɔ a sira fɛ c'est-à-dire u ye lawuru mun ta k'a fɔ u bɛna mun kɛ ni a kɛra bolonɔbila sɛbɛn u ka bɛɛ lajɛlen bɔ a sira fɛ donc o ye an ka point filanan ye protocole kɔnɔna na donc point mun yɛrɛ bɛ yen fana n'o ka gɛlɛn ma yɛrɛ fana o point sabanan nin dɔ ye point sabanan o ye jumɛn ye le respect des libertés syndicales et des droits syndicaux dans nos entreprises notamment à SGDS Berebe Sotraka. SGDS oui dépôt sanké de dépôt sanké et ale ka yɔrɔ la baarakɛlaw farala ɲɔgɔn kan ka syndicat sigi baarakɛyɔrɔ la donc syndicat sigilen kɔfɛ employeur yɛrɛ ye sɛbɛnni dɔ kɛ ka ɲɛsin baarakɛlaw ma k'a yirala k'a fɔ syndicat sigilen kɔfɛ u ɲɛ tun bɛ pan fɛn o fɛn kunna k'a fɔ k'o tɛ kojugu ye donc désormais k'o bɛɛ bɛna kɛ kojugu de ye donc u ɲɛ tun bɛ pan faute fɛn fɛn kunna k'u t'a sanctionné ko désormais k'o tɛna kɛ tuguni ko ni faute fɛn fɛn kɛra mɔgɔ fɛ ko o bɛ sanctionné o kɔnɔna na erreur dɔ kɛra o kɔnɔna na des erreurs d'écriture o erreur d'écriture o
laɲini kɛ ka tigilamɔgɔ gɛn o ye mɔgɔ fila ɲɔgɔn ye o mɔgɔ fila gɛnnen kɔfɛ fana baarakɛlaw ye baarabila boloda depuis sanke yɛrɛ baarakɛlaw u kɛlen ka baarabila boloda sisan baarabila boloda bannen kɔfɛ donc depuis sanke yɛrɛ laɲini fɛn fɛn ye syndicalisme ye ani fɛn fɛn ye baarakɛla yɛrɛ tɔ mun bɛ dépôt kɔnɔna na ye k'a laɲini k'a bɛɛ gɛn ka bɔ baara la donc olu bɛɛ fana gɛnna ka bɔ baara la an bɛ yɔrɔ min na komi bi olu bɛɛ lajɛlen bɛ so baarakɛla fara syndicalisme kan a bɛɛ lajɛlen bɛ so an bɛ yɔrɔ min na komi bi o ka bɔ a la bɛrɛ bɛn fana o kelen kɛla ale de fana fɛ yen baarakɛlaw farala ɲɔgɔn kan ka syndicat sigira dɔrɔn bɛrɛ bɛn microfinance de don microfinance de don a tɔgɔ yɛrɛ ko bɛrɛ bɛn comme bamanankan bɛ cogoya min na bɛrɛ bɛn ka bɛrɛ bɛn o y'a tɔgɔ de ye mais a bɛ secteur microfinance de la donc baarakɛlaw faralen ɲɔgɔn kan ka syndicat sigi ale fana fɛ yen donc a y'o kelen de kɛ a ye laɲini kɛ sisan baarakɛlaw tun ye laɲini dɔ kɛ ko ka contrat ni fɛnw kɛ mɔgɔw la donc contrat kɛli la ale bɛ APCFD de la n'o ye comme on appelle microfinance mɔgɔw ka convention ye convention commerce a y'o de ta k'o di baarakɛla ninnu ka contrat la u selen inspection na inspecteur y'a yira u la k'a fɔ ayi i bɛ convention mun na i b'o de di i ka baarakɛlaw ma maintenant baarakɛlaw tɛ se ka convention signer u tɛ convention mun kan donc elle a demandé musokɔrɔba de don ko mun yɛrɛ bɛ baara la n'o ye syndicalisme ye k'u gɛn ka bɔ baara la a ye laɲini kɛ syndicalisme 3 direct inspection du travail fɛ k'a b'u gɛn ka bɔ baara la u taalen inspecteur y'a yira u la k'a fɔ a bɛ ka laɲini mun kɛ a laɲini tɛ laɲini ye parce que sariya tɛ a bɛ ka bin baarakɛlaw de kan donc mɔgɔ minnu ye syndicat sigi u bɛ ka hakɛ de kɔnɔ a bɛ an ka code de travail kɔnɔ u bɛ syndicat sigi cogoya min na donc violation foyi ma k'u fɛ u b'u ka hakɛ de kɔnɔ donc o la komi a ye laɲini kɛ k'a b'u gɛn inspecteur fana y'a ka laɲini lasegin a ma k'a yira a la k'a fɔ baarakɛla minnu de don i tɛ se k'u gɛn n'an b'a fɔ o ma ko avis défavorable donc avis défavorable dira a ma k'a yira k'a tɛ se k'u gɛn o bɛɛ kan a y'i ɲɛ tugu ka ninnu gɛn ka bɔ baara la donc o de kɔfɛ sisan baarakɛlaw yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ka taga grève la o grève la ils sont partis à une grève illimitée a bɛ kalo 3 ɲɔgɔn bɔ donc mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kumana fɛ mɔgɔ si tɛ jamana nin kɔnɔ mun ma kuma fɛ bɛɛ kumana fɛ mais hali bi a b'a fɛ ka ko nin yɛrɛ lase yɔrɔ la a ma sigi ni mun ye donc o gɛlɛyaba de fana b'an kan n'o y'an ka préavis point dɔ ye donc an ye laɲini kɛ sisan o baarakɛla ninnu bɛɛ ka segin u nɔ la a ye mɔgɔ gɛn ka bɔ baara la ninnu bɛɛ ka segin u nɔ la depuis sange kelen fana fɛ yen an ka laɲini kelen o y'o ye mɔgɔ fɛn fɛn gɛnna ka bɔ baara la bɛɛ ka segin nɔ la donc o kɔnɔna na tuguni comment on appelle mine tabakoto mine na dépôt n'o ye Shell mɔgɔ ye c'est à dire contrat bɛ Shell ale ni mine ni ɲɔgɔn cɛ maintenant u passera bureau de placement dɔ de fɛ ka mɔgɔ ta ka taga baara kɛ tabakoto o kɔnɔna na an ye bureau sigi u ka yɔrɔ la mois de juillet 2022 bureau sigilen kɔfɛ u ye baarakɛlaw menaceli daminɛ ka yira la k'a fɔ contrat tɛna renouveler tuguni ni contrat banna donc baarakɛlaw nana ci fɔ an ɲɛna an ko n ko ayi an tɛ se ka an sɔnni sigi o kan parce que ni sɛbɛnni ma kɛ k'a yira k'a fɔ a nin de don n ko an tɛ se k'an sɔnni sigi kuma dɔrɔn kan donc an balila mun na yanni san ka yɛlɛma u ye avis dɔ bɔ ko notification de licenciement pour motif économique c'est comme si gɛlɛya yɛrɛ bɛ entreprise kɔnɔna na donc alors que n'i y'a lajɛ Shell bɛ yɔrɔ min na komi bi mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko a ka santé financière man ɲi mɔgɔ tɛ se k'o fɔ donc an ye mun jateminɛ o yɔrɔ la tuguni toujours o bɛɛ bɛ entrave à la liberté kɔnɔna na donc u ye baarakɛla olu fana bɛɛ labila ka syndicalisme olu fana bɛɛ gɛn ka bɔ dépôt la an bɛ yɔrɔ min na komi bi olu fana bɛɛ bɛ so an ka laɲini ye olu bɛɛ ka segin ka t'u ka baara kɛ u ka yɔrɔ la et quatrième point on dit la reprise de tous les travailleurs renvoyés illégalement ou dégradés de leur poste pour raisons syndicales et le rappel de leur salaire durant toute la période d'absence du dépôt sanké Berebe et Tapmin Tabakoto. Donc, mbora ka mun fɔ sisan laɲini mun fɔ sisan donc an tɛ dɔwɛrɛ kɔ an b'a ɲini u bɛɛ ka segin u nɔ la segili dɔrɔn tɛ n'u segira u ye temps fɛn fɛn kɛ so kɔnɔna na o sara kalo sara bɛɛ ka di u ma
k'u bila u ka hakɛ kɔnɔna na. Donc 5e point n'o ye l'arrêt immédiat des abus de la justice à l'encontre des banques et des banquiers et la liberté immédiate des camarades de Orabank. Et Orabank kɔnɔna na n'an b'a fɔ mun ma ko caissière ani caissier. Et entreprise dɔ bɛ yen et comme on appelle ONG dɔ de don. Maintenant dɔ de nana u tɔgɔ la ka na wari labɔ banque kɔnɔ sunyali sira ma. Donc a y'a kɛ Banque Atlantique la. Maintenant pour que tɛgɛ ka se ka da zone yɛrɛ kan malifara nin kan u ye bɛnbɛnbɛn dɔ labɛn pour que zone bɛ se ka minɛ cogoya min na. O zone minɛni senfɛ sisan u ye Orabank de ciblé ka chèque bɔ Orabank la ka kow sigi sen kan walasa ni zone taara bolo bɛ se ka da kan cogoya min na. O kɔnɔna na zone taara Orabank la ka taa retrait kɛ. Retrait kɛlen sisan u y'a minɛ. Donc a minɛni a servira cogoya min na banque mɔgɔw y'a ye k'a fɔ caissière mun bɛ yen ani caissier mun bɛ yen procédure mun bɛ yen u ma procédure respecté parce que k'u tun kan ka autorisation de ɲini fɔlɔ yanni a servili ka kɛ. Sira dɔw bɛ yen u kan ka passer u fɛ c'est la procédure de la banque donc je maîtrise pas trop mais on nous a fait savoir que procédure m'a respecté. Bon ni procédure m'a respecté au lieu de ka u ɲanki ni réglementaire mun bɛ banque yɛrɛ kɔnɔna na n'a sɔrɔ conseil de discipline kan ka kɛ k'o kɛ walasa sanction bɛ se ka ta tigilamɔgɔ kama o ma kɛ directement u taara datugu. Non seulement u datugura malifara ninnu fana bɛ yen mais an bɛ bali mun na seli yɛrɛ ɲɛkɔrɔla la mɔgɔ mun yɛrɛ bɛ yen n'olu ye suɲɛli kɛ les acteurs principaux olu bilala ka bɔ kaso la mais an ka militant ninnu olu enfermelen bɛ yen. Donc an ko n ko o tɛ se ka bɛn cogoya si la mɔgɔ min suɲɛli kɛ o bilara alors que mun minɛna kunkɔrɔ parce que k'olu ma procédure respecté olu bɛ kaso la yen n ko u bɛɛ ka bila ka bɔ kaso la o ye SYNABEF ka laɲini de. Donc 7e point on dit mettre en place des dispositions favorables la promotion des compétences des internes dans les établissements bancaires, assurances et APCFD. Kɔfɛla n'an bɛ ka mun jateminɛ an ka banque ninnu kɔnɔna na sisan surtout BCI au lieu de ni poste bɛ yen poste vacant n'an b'a fɔ o ma poste mun bɛ yen ni mɔgɔ t'a la ou bien ni mɔgɔ kan ka ɲini ka poste mun occuper donc au lieu de ka promotion interne lajɛ baarakɛla kan ka sɔrɔ a kɔnɔna na mun compétence b'u la u bɛ se ka poste ni occuper u bɛ se ka baara kɛ u tɛ olu ta k'o bila u la dɛ u bɛ taga mɔgɔ wɛrɛ de ta kɔfɛ ka na balimaden du ou bien u proche du ou bien u dɔgɔnin du niveau t'a la a expérience t'a la a compétence t'a la k'o ta kana bila o poste la alors que i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen mun bɛ se ka mériter ils ont plus de 10 ans de service 5 ans d'expérience olu bɛ se ka poste ni mériter donc an ko o fana o ye dansago wale de ye donc fo an ka fu siri o dan na o ye an ka laɲini dɔ fana ye laɲini seginna on dit l'arrêt des paiements de la part patronale de l'AMO et la restitution par l'INPS de tous les paiements indûment effectués par les banques et assurances. N'a jateminɛ AMO na waati a tun fɔra ma ko assurance maladie obligatoire donc mais mankan cayara waati militaire yɛrɛ bɔra société du mɔgɔw plaigné k'a fɔ ko non ko u tɛ AMO la u ma jɛn n'a ye donc à l'époque ATT bɔra k'a fɔ ko caractère obligatoire est levé. Maintenant, tu n'es plus obligé. I bɛ taga i yɛrɛ ma a ka di ye i bɛ taa i inscrit AMO la. Maintenant, an bɛ ka mun de jateminɛ banque mɔgɔw ka niveau kɔnɔna na ani assurance mɔgɔw olu ka domaine na assurance b'u bolo min ni AMO tɛ kelen ye. O assurance kɔnɔna na ni bana sugu sugu b'i la o prise en charge talen don o bɛɛ la. Il y a même des évacuations sanitaires. C'est-à-dire ni bana b'i la ni i kan ka t'i furakɛ Maroc ou bien yɔrɔ gɛrɛ la jamana yɛrɛ kɔ kan. Donc o autorisé len don o assurance fɛ donc o assurance nafa ka bon siɲɛ 10 ka tɛmɛ AMO kan maintenant banque mɔgɔw u ma taga AMO la de fait que u ma taga AMO la AMO mɔgɔw de bɛ ka patronat de pénaliser sisan u bɛ pari mun kan ka sara u fɛ k'u k'o pari sara o pari sarali fana dɔrɔn tɛ de fait que mɔgɔ tɔ ninnu t'a la u bɛ ka banque mɔgɔw pénaliser ko parce que u tɛ ka AMO sara an ko ka fu siri o dan na. Parce que ni bɛ AMO la i kan ka t'i déclarer yɛrɛ ye
i kan ka taa fɔ n b'a la en ce moment i bɛ pièces ɲini ka na tu adhères maintenant à l'AMO. Maintenant quelqu'un qui n'est pas demandé ka adhérer AMO la n'a fɔra ko k'o tigilamɔgɔ sanctionner nin cogo la k'a sɔrɔ a t'a bénéficier a tɛ soin kɛ AMO la a tɛ foyi k'a la a muso tɛ taa a den t'a la a foyi t'a la k'o ka AMO sara ten an ko n tɛ se ka kɛ donc o y'an ka laɲini dɔ fana ye et non seulement u bɛ k'an ka patron pénaliser ni mun kɛ ka wari minɛ u ka dabila ani fana wari mun sarala u ye a wari bɛɛ ka segin a nɔ la donc o ye an ka laɲini ye ka da aw tulo kan donc o ye baarabila sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna ko ye maintenant a ye laɲini kɛ ni satisfaction ma sɔrɔ a la an bɛ baarabila boloda 72 heures n'o ye tile 3 ye reconductible le 31 et ka taa se le 3 ma donc o ye tile 4 baarabila fana ye ka fara dɔɔnin kan a fila bɛɛ bɛ ɲɔgɔn suit voilà. Donc aw ka client i b'a ye k'a fɔ ko n'aw taara baarabila la a bɛna client affecté kosɛbɛ welekan jumɛn bɛ se k'i bolo ka ɲɛsin aw ka client ma. Voilà donc n bɛ se ka weleweleda mun lase an ka client ma o ye an bɛ kɛlɛ mun na sisan kɛlɛ tɛ client yɛrɛ de kama an ye muɲu an y'an sabali jamana yɛrɛ ka situation kama an bɛ temps de transition mun kɔnɔna na an y'an muɲu an y'an sabali mais ni muɲuna cogo o cogo i ɲɛ b'a la i ka hakɛw bɛ ka puruti la an bɛ ka minɛ ka don kaso la don o don syndicalisme bɛ ka datugu parce que an taara grève la syndicalisme bɛ ka gɛn ka bɔ baara la ko parce que an taara grève la baarakɛla bɛɛ lajɛlen bɛ ka gɛn ka bɔ baara la ko parce que k'u tugura syndicat nɔfɛ k'u ka taa kɛlɛ la donc Mali kura dun ye jumɛn ye walasa an ka se ka injustice kɛlɛ ni injustice bɛ yen toujours sariya mun fana bɛ yen jamana kɔnɔ sariya si tɛ ka labato don o don an ka ɲɛmɔgɔw bɛ ka sariyaw la sɔsɔ an b'u demander u ka sariyaw labato sariyaw tɛ ka bato donc Mali kura dun ye ka sariya labato de Mali kura dun tɛ dɔwɛrɛ ye ka suɲɛni dabila k'an tilen an ka droits bato walasa an bɛ se ka sira ɲuman sɔrɔ cogoya min na donc o sira de kan on n'a pas eu d'autre choix an ka kɛlɛkɛ marifa laban mun b'an bolo an y'an seko damayira bɛɛ lajɛlen kɛ kɛlɛkɛ marifa laban mun b'an bolo n'o ye grève ye donc an taara grève la an bɛ hakɛto ɲiniw fɛ u k'an faamu an ye communication passé an ye clients la informer ka yira la k'a fɔ an bɛna taa grève la donc nin t'an nɔ ye nin ye employeur de nɔ ye c'est le patron qui nous a poussé d'aller en grève sinon an ka laɲini ma kɛ ka taa grève la an ka laɲini tɛ ka problème lase jamana ma an ka laɲini tɛ ka problème lase clients ma donc u ka faamuya k'a fɔ hakɛ ɲinini de don